nga i k'a dɔn janfa bɔra wa jamana minnu na nin jamana in kelen de ye danger bɛ min ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ fo n'a y'i bɔ Niger la sɛbɛnnikɛla ko a ko juin kɛlɛ tile 4 maliden bɛɛ lajɛlen kunsigilen don jɔnko ala sen kɔni i k'a dɔn kuma ɲɛnama na fɔ an ye Jɔli Sodi i k'a dɔn ɲɔgɔn ye nana boloda farafinna masakɛw i k'a dɔn u ye ɲɔgɔn ye kabini sɔgɔmada fɛ fo wuladan dɔfɛni i k'a dɔn bɛnkan ma ye min dun ye bɛnkan min bɛ CEDEAO ko kɔnɔ Jɔli Sodi i k'a dɔn maa ma bi kɛnɛ kan n'o ye masakɛ ye n'u ma ɲɛ k'a fɔ u bi fɛn o fɛn kɛ walima fɛn o fɛn bi ta Jɔli Sodi f'a bɛɛ lajɛlen de ka sɔn ko kelen ma n'o kɛra tuma min awa ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko jamana 10 ani kɔ Jɔli Sodi k'a dɔn jamana 7 kɔni i y'ɔlɔ ka bɔ a la wulada fɛ maa min n'a fɔra jɔn ni sɔnna awa gɛlɛya in ka bɔ Mali kan Jɔli Sodi i k'a dɔn Niger o président o k'a tɛ Nigeria masakɛ o k'a tɛ Ghana président o fana ko k'ale sɛbɛkɔrɔ tɛ Jɔli Sodi k'a dɔn nin maa 3 ka banni o kɔni kɛra sababu ye i k'a dɔn hakilinaw ka t'u nɔ na n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ faamu nin jamana in fɛn o fɛn filɛ u ka sɔrɔ tɛ bɔ Mali la ten joona joona hali n'o y'a sɔrɔla i k'a dɔn Niger kɔni o ni Mali bi danger la sanni feere ani an ka taa bɔ ɲɔgɔn ye o ka ca Mali ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ nka bamananjɛ wale in kɔni kɛmɛ sababu ye ka sira gere yalima o de kɛra sababu ye i ye min don a fɔ Bazoum a k'a fɔ ko ayiwa ɲininkali tun bɛ bɛn o jamana wɛrɛ minnu kɔni bɛ yen i n'a fɔ Côte-d'Ivoire ka taa se i n'a fɔ Sénégal ma Jɔli Sodi k'a dɔn a CEDEAO ka degun a ye gɛlɛya min don olu yɛrɛ ka jamana kɔnɔ o bɛ ɲini ka juguya Mali ta ye sɛbɛnnikɛla ko o masakɛw Macky Sall ka taa se n k'i ɲininka ayiwa cɛ dɔ in ma i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen kɔni ko ayiwa a ka wuli Alassane sɛbɛnnikɛla ko juma in de fɔra a la o de ye n k'i ɲininka ayiwa Mali mana ni hakilina ye hakilina min b'a to u bi da la walima u ja bɛ sigi Jɔli Sodi o de ye ka na ni katimu ye min ye programme ye min dafalen don nin don in an bɛ nin kɛ nin nkalon in na nin bi kɛ f'u kana n'o de sɛbɛnnen ye k'a jira k'a fɔ o kuma in ye sɛbɛko kuma de ye i n'a fɔ vote don Mali k'o sɛbɛn k'o don fɔ o bi taa kɛ waati min na n'o tɛ gɛlɛyaba tɛ kalo 18 walima kalo 16 in na a bɛ n'a fɔ gɛlɛyaba t'o la bilen nka min kɔni ye awa olu ka banni kun ye o de ye Mali ma programme jɔnjɔn kɛ programme jɔnjɔn min kɔni b'a jira k'a fɔ min ni min bɛna fɔ Mali faamaw fɛ n'o ye transition ɲɛmaaw ye u bɛna ayiwa a t'o la ni ka ayiwa bɛɛ o kumakan bato sɛbɛnnikɛla ko nka a ma tiɲɛ sabula min ye kalo kura ye Jɔli Sodi k'a dun kelen bɛ ka tabale gosi u bɛna ɲɔgɔn ye kura kɛ yan'o don cɛ yalima ayiwa bɛnkanw ni hakilina minnu fɔra o na kɛ Mali faamaw fɛ wa o ɲininkali tun bɛ min yɛrɛ ka gɛlɛyaba ye o kelen bɛ ka min fana ɲini o de ye gouvernement yɛrɛ de ka falen fana Jɔli Sodi k'a dɔn min bi kɛ sababu ye votew natɔ i k'a dɔn labɛn ɲuman bi kɛ maakuraw kana minnu da bɛ se ka don ko la ka se ka ko labɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min ka bɔ l'éducateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tunkara aw datelimaw de kun y'a sɛbɛn fa bɛɛ fɛ ko a wulila a da ka teli kojugu a wulila o a ma wuli kɔni a kun wulila anw ko dans les coulisses ye sanu ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bɛnkan sɔrɔla bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ a wulila hali Mali ka délégation min bɛ yen u kɔntanna kɔntan fɛ Abilaye Diop ma se k'a ka sɛsogo ɲimi nka u seginnen kana don salle kɔnɔ an kɔni t'a dɔn repos kɛyɔrɔ in na min bɔra la ye u nana décision falen o de la aw ko a wulila anw ko a wulila aw da de ka teli o o bɛ kunnafoni dilaw a bɛ i b'a fɔ les coulisses en attendant les sources officielles tendance ye nin de ye a bɛ komi ni élection bi kɛ an bɛ résultat partiel fɔ bon a bɛ ten de anw ye coulisses de fɔ mais décision finale o bi di waati min na k'o yɛlɛmana ye u y'a bɛɛ ɲami ye n'o tɛ i y'a nisɔndiya nka nisɔndiya in kɛra an bolo sogokan ye an ma hɛrɛ na ni da i kan wa nin de don an ɲinɛ nin dɛ mais minnu ye ne ka kunnafoni nangaru k'a kɔkari olu tilara sura tuguni ka segin ne ka kumafɔlenw kan ko bɛnkan kun sɔrɔla kalo 18 gouvernement kura bi sigi élection bi organiser olu seginn'o kan dun o kɔrɔ ye e kun ye min fɔ o kun ye lɛgɛsɛ ye Bill Hakido nka a yɛlɛmana kɔfɛ di bon a ma k'i ta ye i bolo don tu m'énerves
donc wara ne min tɛgɛ don O bi kɛ. ni bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako wula. fasiriba n'o ye Laya Jara ye Laya. nin y'a ka sɛbɛn ye Laya ko ɲɔkɛnɛtɔ dundayɔrɔ ka di nka kɔ b'a la Mun b'a fɔ? fɛn min ye sariyatigiw ye lutte contre la délinquance financière o tɛ yuruguyurugu kɛlɛli ani nangarabaya wale ye wa O don. a ko cour suprême n'o ye jamana kiirisoba ye a kɛlen bɛ k'i bolo maanabɔ maa dɔw nɔfɛ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise kunkolo foto bɛɛ ka fara Cɛna Hubert Kulubali kan wa bravo Munna fo ta ɲɔgɔnna ka kɛ joli na min ɲɔgɔnna kɛra Sumelu ni Fili Buwarɛ la o ɲɔgɔnna ka kɛ i y'a mɛn n ka Fulajɛ welelen don Fulajɛ a welelen don i y'a mɛn n ka juru bi bamana i k'a batigɛ da an ka kelen dɔ a bɛna manda ka bɔ a la min nin kɔni ye manda ye a bɛna Fulajɛ don Bubu Abdou Golu Sido a kisira a bɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye loi de programmation militaire a baara kɛcogo man ɲa sariyatigiw yɛrɛ ani fɛn min ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye n'o ye vérificateur général o y'i soni don a la k'a fɛsɛfɛsɛ jamana nafoloba de burujara fɛn min ye minɛnw ye o surfacturé la fɛn minnu di tɛmɛ dɔrɔmɛ 10 kan o feerela 1000 jamana ma wari tɔ k'a salo ka taa bila bangiw la jamana kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye armée a ka minɛn wari u ka kɛlɛkɛ wari ani sɔrɔsi minnu bɛ olu ka wuli ka jɔ a n'a cɛsiri wari min k'a ka don a la maa minnu y'a dunbaa ye jamana soɲabaw don maafalaw don sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ ye kun daminɛna o kɛra sababu ye fɛn min ye généraux 3 ye o minɛna ka t'o datugu kaso la ŋuwɛ colonels ka fara fɛn min ye sous-officiers kan olu minɛna ka t'olu datugu sɛbɛnnikɛla ko loi de programmation militaire baara daminɛn'o fɛnɛ na premier ministre kɔrɔ min n'a bolilen bɛ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale welelen bɛ cour suprême na n'i y'a mɛn convocation o de ye k'a fɔ sɛbɛn taara d'a ma k'a fɔ cour suprême mago b'a la nin dɔgɔkunfurancɛ in na sɛbɛnnikɛla ko a ko a bɛ wele fɛn min na o de ye k'a fɔ loi de programmation militaire o kuma min n'o bi senna min n'a kɛra Ibrahim Boubacar Keïta tile la a kana ɲɛfɔli kɛ Bubu Sise a welelen don bi ntɛnɛn juin kalo tile 6 san 2022 ale min n'a bolila kusukusu sabula a ye ministre des finances ya kɛ ka taa se premier ministre ya ma a fɔra ko en exil Seydou maa ko bi goya maa ye il faut pas ne trafique pas Bubu Sise ko ka mais sɛbɛnnikɛla de y'a sɛbɛn il est en exil il est en exil yani minɛni ni ko ka dabɔ yani a ka wele o y'a sɔrɔ Bubu Sise taara a ka denbaya lajɛ sa famille est au Niger sa famille est au Niger là au moins Mali premier ministre ka famille bɛ Niger o tuma Niger ka don wa denw di kalan na ya donc école ti Mali la école ti Mali la maa dama min den bɛ Amérique n'o o n'a muso n'a denw bɛ kun tu veux que je te le cite n k'a dafi ya non o de manga Bubu a été premier ministre a kun kan ka école ɲɛnama jɔ ça c'est ton avis Maliden bɛɛ ka kalanw la là je suis d'accord il est en exil a bolila de non il est parti bien avant que il y a des problèmes il est parti il y a kuma sera n'a taalen don ci la sisan kɔni jamana mago jɔra a la a taara denw lajɛ a na kuma selen ani madamu sisan a kuma yɛrɛ sagoya la nka sisan faso de mago jɔra a la k'a ka an b'a ka maliden ɲumanya dɔn sisan ni maliden ɲuman don a bɛna cɛ kana ala dɔ tɛ sɔrɔ dɛ ala ko tiɲɛ dɔ tɛ sɔrɔ nkalon da don n'i bi kuma na ka sin ka tiso ka bɛn ne ko ala ko tiɲɛ ala ko tiɲɛ maa dɔ bɛ sɔn ka bɛn n'i ka kuma ye maa dɔ ni dɔ tɛ sɔn ka bɛn n'i ka kuma ye dɔ tɛ sɔn ka bɛn n'i ka kuma ye ni maliden ɲuman kɔni don a bɛn nkalon ale de b'a fɔ k'a bɛ na Mali mara a kuma a na kuma sera cɛ a bɛrɛ da ala Sumelu Bubu bɛ plasini o ka matilani o de nege bɛ e la o kanange Hamadu a wari tɛ fɔ dɛ wari dɛ soja bɛ a wari gole ti min ne ye fulaka de fɔ a ye o n ye min fɔ a ye t'o mɛn o a tulo b'a la n y'a fɔ a ye n ko ala kana ci dɛ n'a nana ayiwa naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o bɔra yen a ko fɛn min ye ministre de la défense et des anciens combattants kɔrɔ min ye Telimani ta o fana welelen don devine je parle pas Cɛma Hubert Kulubali
karata masade masasi de don masasi karata masasi telimani cɛma a welelen don n k'i k'o bila sa wa cɛkɔrɔba den a welelen don cɛkɔrɔba den don a fa kun y'an ka cɛkɔrɔba teri de ye cɛkɔrɔba den a welelen don n'o bɔra yen a ko fɛn min ye marakalakaw ka den bamananbilen Mamadu Igor Jara ancien ministre des finances a welelen don non ça je m'inquiète pas o bɛna o siga ko Igor kɔni tɛ minnu ka girin n'ale olu taara koyi non o ta ye ni siga b'i la walima ko b'i nɔfɛ wa o ye tiɲɛ minnu bolila sɛbɛnfura in bila ten dɛ o tuma ayi a tɔ ye kukurunin ye ayi attends ne raconte pas du n'importe quoi o faamuna o b'a la ayi fa kunna ala ka n'i ci non sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o bɔra yen a ko fɛn min ye général Mahamani Touré ancien chef d'état major des armées o fana welelen don la hawla wala quwwata illa billah dɔw ka nabi ko ya bi a bɛ kuya dɛ n'o bɔra yen bangi dɔ kɔrɔ dɔ bangi baarakɛla dɔ bangi ɲɛmaakɔrɔ dɔ o fana welelen don bangi o ma fɛn kɛ sa tɛmɛni nin ye dɛ naam n ka tɔgɔ f'i ye wa ayi j'ai pas besoin de ça franchement naam sɛbɛnnikɛla ko a ko ninnu welelen don a bɛɛ ta tɛ k'a fɔ k'u ye fɛn kɛ nka dɔw ta ye ka taa ɲɛfɔ kiri yɛrɛ bɛ se k'a faamu cogo min o de b'a la voilà ça c'est les a bɛɛ tɛ k'a f'u ye wari dun dɛ awɔ mais u bɛ se ka kiri dɛmɛ k'u bilasira ka ɲɛfɔli kɛ kiritigɛlaw bɛ se k'a faamu cogo min wariw bɔcogo la ah oui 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 là je suis d'accord o tuma a boli kun tɛ boli tɛ o ni ko dɔ n'i ka taama mana bɛn bon i bɛ na c'est des gens qui vont répondre à la convocation nin kelen tɛ min na ayi dɔw bɛ yan o ah oui ok dɔw bɛ yan ah ben ils vont répondre maintenant minnu gɔnna ka taa olu de kan ka na u kana parce que n'i ma na nkalon bɛ se ka tigɛ ka da i la a b'i da biri da la mais n'i bɛ yen i bɛ taa i b'a ɲɛfɔ e ta ɲɔgɔnna tɛ wa ne pôle économique la hawla wala quwwata n'i sara taara Bakari Togola ɲininkali min kɛ n'a y'a wari sara i ye i kan ka taa ɲɛfɔ de u k'a faamuya fo ka taa diɲɛ wuli fo ka taa dugukolo melenge foroba baarakɛla n'i ka ɲɛ sɛkɛ haramu de n'i bɛ n ka warijɛ dantigɛ a dantigɛ sɛki n daminɛ tu n'es pas poursuivi non tu dois donner des renseignements i bɛ taa kunnafoni de di u k'a faamuya renseignement non o renseignement o fɔli ye min dan ne k'a don à titre de renseignement j'allais piquer une crise billahi lezi monsieur Tounkara oui a bɛ ne kɔnɔ n ko ne ka escora c'est le commissaire n ko dɔ bɛna ne wele sa k'a fɔ taa nin da orange money na ko fo ne bɛ yɛlɛ monsieur Tounkara c'est monsieur Tounkara ne ko oui c'est moi n ko ayi fo n b'a fɔ n ko en chair et en os de ala i cɛ ko sur le pôle ne ko Paul Mou est-ce qu'il m'a fili il faut pas vous tromper de numéro hein ko c'est Daba Tounkara l'animateur là c'est bien sûr c'est vous et le colo n ko animateur pôle économique il y a quelle information à me donner n ka t'o jɛnsɛn a y'a fɔ n ye non ko chèque a y'o fɔ dɔrɔn ne ka téléphone bila duguba sɛbɛnnikɛla ko a ko ninnu de bɛna taa ka t'u ɲɛfɔ sariyatigiw ye faamuyali bɛ se ka sɔrɔ cogo min ko yɛrɛ donna da minnu fɛ olu bɛ se ka faamu cogo min sɛbɛnnikɛla ko a ko maa caman b'u la minnu ye politiki maa ye dɔw yɛrɛ kanbɔlen don perezanya ɲini nɔfɛ fɛn min ye kiiritigilamaw ye u t'a fɛ ka gɛlɛya las'u ma nka ale ni dossier sera sariya bunakun kan a ka ɲɛɲini a bɛ se ka faamu cogo min o de ka fisa n'o tɛ maa minnu bɛ yen n'o ye jurabaw ye ni marché dira olu ma n'olu yɛrɛ de ye nafolo labɔ ka taa minɛn san olu de taa ka di kaso la sabu olu de ye ko nin bɛɛ ɲaami kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula Jean Seydou donso sɔgɔsɔgɔlikɛla o ka kungo mandi Jean Seydou k'a dɔn n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Azalaï Express o don sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Albert Maïga Albert ko i bɔra ka min fɔ o kelen don e ko in yɛrɛ taara ka woloma dɔɔni dɔɔni wa sabula i bɔra ka primature min fɔ n'o ye premier ministre ka yɔrɔ ye Jean Seydou 2016 ka n'a bila 2018
wari yɛrɛ de tununa hali taacogo ma y'a la miliyari kelen ani miliyɔn 300 ani buruburu Jɔli Seydou k'a dɔn a dunna duncogo jumɛn in na sariya ye fɛn minnu fɔ u y'o sɛbɛn kɔrɔkɔ Jɔli Seydou n'i y'a mɛn gere a gere da ani da an maa fila ni ɲɔgɔn cɛ maa wɛrɛ t'a kalama sariya dun b'o sɛbɛn kɔrɔ sɔsɔ wari hakɛ dɔ bɛ yen Jɔli Seydou ni ayiwa marché ser'o ma o tɛ tɛmɛ maa ni ɲɔgɔn cɛ sariya bolo ani cakɛda dɔw bɛ olu da bɛ don a la sɛgɛsɛgɛli ani taasira bɛ o caman de bɛ kɛ Jɔli Seydou nka n'i y'a ta k'a lajɛ sariya cɛtigiden caman bɛ min de sɔsɔra sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn ayiwa min ye 2016 2018 Jɔli Seydou k'a dɔn premier ministre minnu dɛmɛna i k'a dɔn u ye wari bafoué de sabula u y'u se kɛ k'a sɛbɛn kɔrɔtan Jɔli Seydou k'a dɔn u ye sugubulon dɔw ta k'a di ditukun yɛrɛ t'a la sugubulon dɔw dira Jɔli Seydou k'a dɔn ayiwa maa si ma taa fan ye a ko nin ŋanamu ko ninnu ni nin dabali banko in sariyatigiw de sɔnni dalen don a bɛɛ lajɛlen kan Jɔli Seydou n'a sɔrɔla cɛ o cɛ bɛɛ baarakɛla kɔrɔ fɛn o fɛn bɛɛ n'a sɔrɔla nin ko dɔ in kɛra i ɲɛna Jɔli Seydou k'a dɔn i ta fila ni tila a ko n'i y'a ta k'a lajɛ primature Jɔli Seydou k'a dɔn marché min ye marché 190 Jɔli Seydou k'a dɔn o tɛ taara janjanga wɛrɛ fɛ a ko ministère 22 olu fana bɛ dɛ Jɔli Seydou ministère 22 minnu kun ye ministre o donnama in kama Jɔli Seydou marché minnu fana dira a ko nin bɛɛ lajɛlen siègelen don ministère 22 in miliyari 4 ani miliyɔn 800 n'a buruburu Jɔli Seydou k'a dɔn nin damada de Mali yɛrɛ barika b'a ka Mali fasa sabula min mana na Jɔli Seydou k'a dɔn o b'a kɛ bafa ni kilijɛ ye a ko an bɛ don min na ko bi Jɔli Seydou k'a dɔn sariyatigiw min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri ye u kelen bɛ k'u bolo maana bɔ banburu bɛ bolo fankelen la ndola bɛ fankelen la Jɔli Seydou k'a dɔn anw dabarabaw sigilen bɛ jamana bɔda la n'an ye min ni dulokiba jɛ tɛmɛtɔ ye an b'a fɔ k'a filɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Azala Express kɔnɔ a ka bi bɔli la Daba Tunkara dɔw bi faso ci dɔw bi faso dilan jɔnni y'a dilan min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Mali émergent Dawuda Bakari Kone nin y'a ka sɛbɛn ye Lamini Seydou Tarawele Lamini Seydou Tarawele faso jɔden don tariku diɲɛ tariku maa dɔw de b'a sɛbɛn dɔw b'a lakali tariku sɛbɛnbaw Mali la Lamini Seydou Tarawele ministre de l'énergie et des mines a b'a la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sanu ani gazi dasilen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min ye dugu jukɔrɔ fɛn kura ye k'a don nafa la u ko min ma lithium a taara ka t'o dingɛbaden de seni Buguni mara la yɔrɔ min bɛ n'u k'o ma Gulamina fɛn min ye lithium ye a usine ba bɛna taa sigi yen Gaki Lamini Seydou taara a biriki fɔlɔ da lithium ye mun de voilà lithium o ye nɛgɛ dɔ de ye min n'a bɛ don batiriw la i bɛ batiri blindé minnu ye n'a bɛ courant mara téléphone batiriw a bɛ don o la a bɛ courant mara mais mobile minnu bɛ yen sisan n'o ye véhicule électronique ye véhicule électrique minnu ni i bɛ u boli tile kɔrɔ carburant k'u la u bɛ taa tile bɛ taa n'u ye bon ale bɛ don o de la drone minnu bɛ yen n'u bɛ pan sanfɛ carburant k'olu la o olu bɛ baara kɛ ni tile de ye ani batterie charge a bɛ don olu la donc drone minnu bɛ filmeli kɛ drone minnu bɛ combat kɛ o t'a donné guerre domaine na bon drone minnu bɛ yen n'u bɛ wuli ani satellite minnu bɛ wuli ka yɛlɛ sanfɛ ka san caman kɛ u tɛ jigin a bɛ don olu fɛnɛ na ɲarɔ o ye diɲɛ ɲɛtaa sira de ye on appelle ça la nouvelle technologie en électronique en armement et en progrès scientifique et technique o bɛɛ o de bɛ Mali la yan Lamini Seydou ni ministre awa kamalen zuruni fa bi pa jakuna wa kɛnɛ lithium ala nam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Lamini Seydou yɛrɛ de wulila nin nɛgɛfin a kasa donna nun na ka sɛgɛsɛgɛli ni laraweli kɛ k'a dɔn k'a fɔ lithium bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ o tuma n ka maa ɲini joona min bɛna ka na usine sigi a bɔli ka daminɛ min b'a to malidenw bɛ se k'a nafa dun sɛbɛnnikɛla ko société dɔ bɛ u ko min ma lithium de Gumana o baara de bɛna kɛ Buguni région na société min fɛ o de ye Leo Lithium Simon Hey sɛbɛnnikɛla ko o ye jɛkulu ye min kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye dollar wari ye miliyɔn 100 u bɛna o de don fɛn min ye wuli ka jɔ ni baara ye o bɛna kɛ usine biriki fɔlɔ sigilen bɛ nka fɛn min ye yɔrɔw dilanni ye béton installation kuranko ka siraba dasi ka taa bila usine na o baara bɛɛ lajɛlen o wari de bɛ t'i bɛn dollar wari a miliyɔn 100 ma
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ n'i ye nin lithium dingɛ in ta k'a lajɛ cakɛda minnu n'olu ye kɔlɔsili kɛ u ko diɲɛ bɛɛ ni Australie bɔra yen Mali ɲɔ ka lithium ɲɔ an k'o caya a qualité ɲuman a tɛ diɲɛ fan si. la hawla wala quwwata illa billah lazim. sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin lithium ye o de bɔli bɛna daminɛ société minnu n'u bɛna kɛ n'o ye lithium bɔlaw ye a ko u ni jɛkulu fila bɛ yen minnu bɛn'u bolo fara ɲɔgɔn kan a ko bɛna kɛ ko belebeleba de ye bila ka suma tere ka jugu san 2 de dilen b'u ma fɛn min ye usine ye u k'a n'u turu lithium bɔli ka daminɛ dans 2 ans sɛbɛnnikɛla ko maa 1000 ani maa 200 u bɛn'o ta baara la minnu bɛna dingɛ seni minnu bɛ béton baara minnu bɛ kuranfili baara électricien ani fɛn min ye plomberikɛla ye a fɛn fɛn bɛ chômage la a bɛɛ bɛ cɛ sa ka taa Buguni payi k'i t'i kɛ jakuma ne pa wara sɛbɛnnikɛla ko a ko nin dɔrɔn tɛ Lamini Seyidu cɛsirilen bɛ Mali bɛ se ka lafiya cogoya min na n'a dɔn kuranko gɛlɛya bɛɛ nka fɛn min ye bondonba minnu sigira ani fɛn min ye baara minnu daminɛna a ko fɛn min ye kuranko ye a mankan ma suma wa sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi san 2 san 3 an b'o sɔrɔ nin taacogo in na Lamini Seyidu ka kunfilenna in na yɔrɔ o yɔrɔ a ko kuga dɔ bi bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ minnu kan ka kɛ nafolo minnu kan ka bila Mali mɔgɔnde kɔnɔ n'o bɛ kɛ jamana yɛrɛ ka sɔrɔ ye o kelen bɛ k'o da trésor ka fara ministre des finances kan o kɔni kɛlen bɛ ka bɔrɔba de dayɛlɛ sabu fɛn min ye nin cakɛda in ye lithium bɔli daminɛbali bɔbɔkɛ pasa yala ale bɛ se wari ɲini na ni diɲɛ maa bɛɛ ye bɔrɔ dayɛlɛlen bɛ aw k'aw bɛna so jɔ Mali bɛ jumɛn sɔrɔ a la ale ye bɔrɔ dayɛlɛ kelen u b'a fila kɔnɔ a b'a fila kɔnɔ a bɛ se k'a da siri k'i sigi a b'a da siri k'i sigi o ma bɔbɔ kɛlen k'o da siri marteau b'a bolo n'i y'a ye cɛ o cɛ y'o wari dafɛ a b'i ɲi kari siga t'o la sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali bɛna ja Asimi Goyita tile bɛna ja nin lithium min n'o sigilen filɛ u ko siga t'a la fɛn wɛrɛ bɛ yen u ko min ma uranium u ko destiné bɛ Mali région bɛɛ la uranium nin diyara ne ye sa a bɔra Buguni o de bi don bombe atomique la Allah nin taara ye Buguni yan fan in fɛ uranium b'anw fɛ yen o y'a ye gaz b'anw fɛ yen uranium bɛ yen pétrole bɛ yen sanu bɛ yen fala bɛ yen ji bɛ yen kulu bɛ yen nin bɛɛ b'aw fɛ yen nka a ka dugulama bɛɛ bɛ Bamakɔ yan ni min tɛ sɔbulu feere o bɛ ku feere la o ti mɛn bilen sa sɔrɔsikan yɛlɛmatɔ tɛ nin y'anw fɛ Bɛlɛdugu wa Kati kan Kati ne fait plus peur à Bamako a bɛna kan de bɛna taa sigi Kalifabugu Basabugu ni Kalifabugu cɛ donc Basabugu Kalifabugu vont faire peur à Bamako maintenant Asimi bɛ yɛlɛma ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali émergent kɔnɔ a ka bi bɔli la Tezara premier dia Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Daba Tunkara bala cogo bɛ di Georges Seydou n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Georges Seydou a bɛrɛ ta ni kirikiri machin b'i la i farati kuruna don ma k'i bi jɛgɛ mɔ Georges Seydou k'a dɔn sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ de ko Ablaye Jarakɛ ko a ko wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan Mali armée Mali sɔrɔdasiw cɛfarin cɛw Georges Seydou k'a dɔn ninnu kɔni bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na jamana kɔnɔ maa t'u to a fɔ u yɛrɛ t'u sara maa na dunu ti f'u nɔfɛ bala ti f'u nɔfɛ nka baara min b'a ka kɛ journaliste Sodi k'a dɔn ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ a ko nin duwaku furanjɛ in kɔnɔ l'armée ka kunnafoni di so minnu bɛ yen u ye wulikajɔba bolo da Georges Sodi i tulo fɔlɔ i tulo kɛrɛbɔsigi min ye Bamaji cɛ 40 Georges Sodi k'a dɔn u y'o de daji k'u disi fara ni ka kunkolo pɛrɛn nka min ye Bamaji cɛ 40 min fara maa gansanw tɛ dɛ maa gansanw tɛ dɛ a bɛ ɲɛmaaba damanda de ye Georges Seydou armée n'a fɔra k'i ye sɔrɔdasi ye a bɛ kɛ tan n'a fɔra k'i ye marifatigi ye a bɛ kɛ tan Georges Seydou marifatigi sɛbɛ dɔn man go a ko a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan Georges Seydou k'a dɔn armée ka kunnafoni di so u ye wulikajɔ kɛ Mali armée u tɛ sigi bilen ka maa kɔnɔ koyi ni kunnafoni sɔrɔla i mana ye a mana mɛn i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Georges Seydou k'a dɔn taa de bɛ kɛ k'i ɲini juin kalo tile 2 tɛmɛnen Georges Seydou k'a dɔn Mali armée ka wulikajɔ sabula u bɛ munumunu salo de la Bamaji dɔ taara bi garde nationale kan garde nationale i k'a dɔn ani gendarme mobiliba min bɛ to ka na ayiwa taji ni fɛnw d'u ma o kɛra ɲini ka gosi ani Gabo furanjɛ la Georges Seydou k'a dɔn a sɛbɛ jɔnkwala an ka sɔrɔdasikɛ 2 i k'a dɔn ni tora a la maa 9 olu joginna Georges Seydou k'a dɔn u ye buneli ta k'u ma kabini o kɔni kɛra sɔrɔdasiw nan'u nɔbɔ k'u nɔbɔ Georges Seydou k'a dɔn nɔbɔli a ma bɛn sabula Katiba o min n'o ye Katiba serment ye Georges
sodi k'a dɔn olu ka cɛ kumaba saba minnu bɛ ayiwa bɔmu yɛrɛ de da minnu ka kalan n'u ka kodɔn dalen don kan journaliste di k'a dɔn min ye n k'i ɲininka Bouakari Diko Bouakari Diko i k'a dɔn o y'u ka kadiriba ye min kɔni ka labɛn n'a ka kodɔn fanga ka bon u y'o daji journaliste du i k'a dɔn katiba min ye serment ye sɛbɛnnikɛla ko u ka wo dɔ bɛ yen u ka dugoli wo dɔ bɛ yen u taar'o geren bagi journaliste k'a susu k'a bɛɛ lajɛlen mɔɲɔmɔɲɔ k'a kɛ buguri ye a ko dama ko ma han journaliste k'a dun nana wuli ka jɔ bolo da tuguni sabula min ye taa ka segin ye ani munumunu salo journaliste k'a dɔn u nana cɛ 30 dɛrɛ cɛ 30 in journaliste k'a dɔn u y'u bunde k'u bɔrɔndɔ u laban nana kunnafoni sɔrɔ cɛ 30 min zalen don aw bara ka dɔ ɲini résident ni jamanaba bara ka maa dɔ ɲini e ko u tɛ cɛ 30 in na wa journaliste k'a dɔn u nana su ninnu kelen kelen da k'u lajɛ ka taa tigɛ k'a sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ cɛkunba joli joli bɛ yen min ye Abu Yahya journaliste k'a dɔn o ɲininen don diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen fɛ o de ye ayiwa l'émir de Katiba o ka dangan journaliste k'a dɔn u y'o da joli la sɛbɛnnikɛla ko a k'u ka chef commando min fana ayiwa n'o bɛ ayiwa n'u ko ma Yanki Abdulaye Ba u y'o dasi journaliste du a ma dan o ma dɛ min ye ayiwa Fataha journaliste k'a Abubakar Abdul Fataha u y'o fana fa Abdul Fatah u y'o dasi min ye Sayibu u k'a ma ko alias ayiwa Abdul Gafar nin bɛɛ lajɛlen u ka cɛkunbaw de minnu kɔni n'olu dajira a ko n'o bɔra yen Samba Jalo ani Amadu Alimusa Da journaliste k'a dɔn ninnu bɛɛ ye cɛngana ye ka taa se n k'i ɲininka Sidi Ould Mohamed ni dɔw k'a ma ko Abu Hamza journaliste k'a dɔn u y'a bɛɛ fa n'u tɛ minɛ o tu les prends pas non l'armée ninnu di minɛ koyi n'i ye nin ye dɔrɔn i bɛ sin k'a fa ten armée tɛ sɔn dɛ nin terroriste ŋanaba ninnu awɔ a ko maa 40 min taara maa gansan dɛ journaliste du k'a dɔn maa caman yɛrɛ ɲininka i k'a dɔn est ce que nin tɛ ayiwa Bamajan ko bannen sabula u jigiba bɛ maa minnu kan u ka cɛkunba olu de dajilen filɛ a ko wuli ka jɔ bolo kan journaliste du ma tɛmɛ dugu la k'a ka don min ye Abu ayiwa Najim journaliste du k'a dɔn fana o ye maa dumanba de ye u ka jɛkulu in kɔnɔ karaw u y'o fana daji a ko wuli ka jɔ ani jateminɛ na n'i y'a ta k'a lajɛ maa 27 wɛrɛ journaliste du k'a dɔn o bɛɛ ye Katiba jɛkulu maaw ye olu sɛbɛkɔrɔ joginnen dalen don journaliste k'a dɔn a watigɛ dalen don olu fana kan u minɛlen don a ko wuli ka jɔ la journaliste k'a dɔn yɔrɔ min n'o ye Jabali mara ye Segu journaliste k'a dɔn ayiwa bɔrɔ 67 u kun taara bi mɔɔw kan k'olu ka malobɔrɔw minɛ armée y'o bɛɛ bɔsiw la journaliste k'a dɔn ka tila ka tasuma daw la a ko n'o bɔra yen duguba min bɛ n'o ye kungokoloba dɔ ye kungokolo min n'u k'a ma ko Gangelu kungokolo o bɛ Lawuru journaliste k'a dɔn o bɛ Tɛnɛngun mara la u nana munumunu salo kɛ u ye journaliste ka yen fana fura k'a sɛbɛkɔrɔ jɛ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen Katiba masina journaliste k'a dɔn u ye nbɔgɔ kɔnɔ kelen sɔrɔ u la a ko an bɛ don min na ko bi hadamaden ni kun lafiyalen bɛ cogo min jango samiya donda in na journaliste k'a dɔn ko dɔ bɛ mɛn o nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendance kɔnɔ a ka bi bɔli la Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon Mahamani Ture nin y'a ka sɛbɛn ye a ko wulikajɔ ani cɛsiri ni Mali y'a kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ daanajugu tigilamaw bɛ yen u bɛ wulikajɔ kɛ u b'a fɛ ka Mali armée to a tiɲɛ kuma gɛlɛn ani kuma lankolon minnu fɔra tubabuw ka sɛgɛsɛgɛli jɛkulu a n'u ka kunnafoni di siraw fɛ ko Kolongotomu o kɔni o bɛ Masina mara fɛ ko charnier dɔ yera ye ko dingɛkolo dɔ yera ye ko sɔrɔsiw ye maa fa k'u don a kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko sɛgɛsɛgɛliw taara kɛ ka taa lajɛ a bɛɛ galo don sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye organisation internationale ye u ye sɛbɛn bɔ ka bi fɛn min ye premier trimestre ka kunnafoni di kɛ k'a fɔ fɛn min ye dingɛkolo dɔ ye n'o ye charnier ye k'olu taar'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Women Rights Watch olu de bɛ kuma lankolon ninnu fɔ sabula MINUSMA olu ka bolofara olu de y'a laɲini minnu n'o ɲɛsinnen bɛ jɔsariya ani bunahadamadenya hakɛw tangali ma sɛbɛnnikɛla ko u y'a jira k'a fɔ ko Mali ye sariyaw sɔsɔ binganiw kɛra ani dantɛmɛwalew kɛra Mali fɛ ko
Mali armée dɔrɔn de ye tiɲɛnikɛla ye Mali territoire kan n'o tɛ o ma maa wɛrɛ ta ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o kuma in bɔlen ministère des affaires étrangères n'o ye Ablaye Diop ye kuma in y'a sɛbɛkɔrɔtɔrɔ a y'u jaabi a y'a jira k'a fɔ u ye kuma min fɔ u ma nin ɲɔgɔn na baatara kuma fɔ sabula fɛn min ye kuma langolo ngalo ani fɛn min ye jamanadenw k'u namara ka jigin n'u ye dingɛ kɔnɔ o wale de don sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔnin bɛɛ minisiriso min fana bɛ yen n'o bɛ sɔrɔsiw ka koɲɛ kunna n'o ye colonel Sadio Kamara ye ka fara a ka bolofara min bɛ yen n'o ye état major général ye olu kumana olu kɔni ko b'a da diɲɛma kulo kan k'a f'u dusu kasilen an'u dimine nkalon de bɛ ka tigɛ ka da armée la o kɔni o tɛ bɛn u ma a bi tɛ bɛn a sini tɛ bɛn maa minnu bɛ k'a fɔ ko fagali kɛra Masina Kolongotomo olu yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ ka taa maa ɲini k'u t'u ɲininka yali aw seere ye jɔn ni jɔn ye jɔn y'a fɔ a ye k'o ka maa fara maa ma sɔrɔ u ma se ka maa fɔ u ko maa dɔ anonyme anonyme ye mun ye dɛ ɲama anonyme i t'a tɔgɔ dɔn i t'a la bolo t'a la i t'a jamu dɔn i t'a tɔgɔ dɔn bon ko de y'a fɔ sen t'a la bolo t'a la o de anonyme ko dɔ y'a fɔ o ti ban na o dɔ y'a fɔ sɛbɛnnikɛla ko u ɲininkalen ko dɔ y'a fɔ o fɛn min ye préfet ye olu nana wuli ka jɔ kɛ ka maire ɲininka maire ka dugutigiw ɲininka dugutigiw ka bugudatigiw ɲininka bugudatigiw ka guwatigiw ɲininka bɛɛ ɲininkana bɛɛ ko i ka maa si ma fɔ k'a ka maa tununa o tuma aw ye su minnu ye su ninnu a y'u dessin wa sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye sɛgɛsɛgɛli ye a nana jɔ Bili Haki k'a fɔ kuma min fɔra Wumani Waraki waati fɛ a bɛɛ nkalon sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye chef d'état major ye général de division Umaru Jara a diminen bɛ nin ko in na fɔ ka taa fɔ k'a to ten sabula nin kɛkun de ye sɔrɔsiw tɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ cogo min ka ji jigin u ka to la n'o kɛra kɛlɛ bi tiɲɛ juguw bi se an ka jamana la u ko u déterminelen don fɛn o fɛn kan ka kɛ ka Mali bɔ dingɛ na u b'o kɛ jugu bɛ yɔrɔ yɔrɔ a bɛ sanfɛ a bɛ dingɛ na a k'u bɛ taa ɲini bɛɛ min ye k'a ninaba maliden bɛ se ka lafiya cogo min kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean de Dune bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma la sentinelle o don jɔyɔrɔ kɛlɛw o don Jean Seydou k'a dɔn maa ti kɛ ngana ye gansan maa ti tɔgɔ duman sɔrɔ gansan Jean Seydou k'a dɔn ɲɛmaaya o ti kɛ gansan sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali douaniers Jean Seydou k'a dɔn u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛrɛfɛ maires kɛbaaw ani nganamu kɛbaaw u bɛ dankɔrɔba jɔlen sɔrɔ u ɲɛ ayiwa min ye ayiwa douane directeur ba in ye sɛbɛnnikɛla ko a b'i ni ka waati bɔ min ye Konate n'a ka cɛdenw u sɔminen don k'a fɔ kɛrɛfɛ maires kɛli a barika b'i ni ka bonya a bɛɛ ta a dun fɔra k'a fɔ min ye minɛnw donni n'u bɔli ye gɛlɛya donnen don a la CEDEAO fɛ ngo n'a ta bɛ o de ka di nangarabaw ni nganamumaw ye Jean Seydou i k'a dɔn ayiwa min ye Mali ka donda ye Korowari yan fan fɛ sɛbɛnnikɛla ko wulikajɔ nana boloda min ye Sikaso ye dɔdɔlima kɛra k'a dɔn k'a fɔ camion da ani naani Jean Seydou k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen nganamu camion ye a bɛɛ lajɛlen minɛn foroforolen de ye olu b'a kɔnɔ kuma in da Konate tulo kan Jean Seydou k'a dɔn a yɛrɛ ye douane directeur ye a ye direction yɛrɛ bila a ye directeur jala bila a ye jala bila Jean Seydou k'a dɔn k'i cɛsiri ka samara don marifa da disi la Jean Seydou Kalashnikov tun b'a yɛrɛ de bolo le directeur de la douane yɔrɔ ni directeur wulila maa bɛ sigi bilen maa ti sigi ale m'a ka directeur ya sɔrɔ bureau kɔnɔ a y'a sɔrɔ terrain de kan a bɔra ka taa kɛnɛ kan i da ka di Konate nɔfɛ dɛ mais Konate est de Kolonjɛba c'est mon grand frère toi tu es de Kolonjɛba mais n kɔrɔkɛ Sidiki Ba Konate o dɔgɔnin tɛ wa ah bon OLTM Sidiki Ba Konate il est de Kolonjɛba c'est mon bon grand frère ah bon enfant béni de Kolonjɛba Oumar Maruko c'est pas son cousin non je le connais pas nta dɔ bi mais m'a fi nami ye nami teri kɔrɔ don an tɛ ɲɔgɔn dɔn bilen ayisa Jean Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ bolo ka kuma min n'u ye Zeyo ka sago ka na Sikaso daminɛ Jean Seydou k'a dɔn ni cɛdenw girinna Konate b'a fɔ tout doucement il faut avoir la preuve parce que anw ka baara ye dɔdɔlima de an kana taa bin maa kan kuma min mɛnna fɔ il faut aller tout doucement Jean Seydou u y'u k'u dodolima fo camion ninnu nana jɔ Falajɛ Jean Seydou k'a dɔn ka sin k'u da u disi ka ten ka camion dayɛlɛ ka taa sɔrɔ nganamu fɛ suɲɔni bingani min yɛrɛ ma déclaré Jean Seydou k'a dɔn nin opération in kɔni kɛ sɛbɛnnikɛla ko maa si tun tɛ ka nin kɛ ni ko yɛrɛ n'a dɔnbaa tɛ a ko wulikajɔ bolo k'a ni jateminɛ Jean Seydou k'a dɔn a min ye Konate n'a ka cɛdenw ye min ye Amadu Konate a ko ŋunuŋunu y'a jira k'a fɔ n'a fɔra koba bi kɛ ale yɛrɛ de bɛ i k'a dɔn patrouille diriger c'est lui-même a bɛ kɛ Kalashnikov mais o de ka ɲi chef de kan ka jigin terrain kan
o don erreur tigɛ. Oui. Nin kun ye sɛbɛn ye. C'est pas un directeur de bureau. Ça j'aime ça. Oui. Nin kun ye sɛbɛn ye. An ye min bɔ la Sentinelle kɔnɔ jɔyɔrɔkɛlaw.